Da o da n'a bɛ se ka Ala ko fɔ, Ala ka jɔn ka kan ka hinɛ sɔrɔ min na lahara, u y'a bɛɛ lajɛlen dabiri. Walahi, datugura. Bari n'a bɛɛ fɔra, dumuni dakun bɛ datugu. Ee, o bɛ kɛ. A gɛlɛyara. Mali dugukolo in kan, waajuli, i b'a mu maa mu k'a bila de. Walahi. N'an taara waaju dɔw la, ne ka karamɔgɔ dɔw tun bɛ na u gɛn, u b'u da don bulon kɔrɔ ko seku, seli fɔ maaw ye. Ayiwa. Ne b'a fɔ a ye n ko an ye dɔ kɛ seli in na sa. O kɛra. Sara an ka seli fɔ. Ayiwa. An ka jogo dilan ka ɲa. N'an y'an kɔrɔla in fura ka jɛ, seli kun ye min ye, o de y'o yɛrɛ. Walahi, nin don. Nka ni jogo ɲuman tɛ yen, seli t'i nafa. Foyi t'i nafa. Silamɛya ti ɲa seli kɔ. Ayi. Nka jogo ɲumantigi ni seli de ka kan. Walahi. An bɛna walanda dɔ fɔ wulada in na. Ayiwa. Naam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. An ye sitana gɛn ka bɔ an kɛrɛfɛ, ale min farila kerula Ala fɛ. N'a ka kan. بسم الله الرحمن الرحيم. O kɔfɛ, ka ko daminɛ ni daliba masa tɔgɔ ye, ale min y'a daminɛ n'a b'a laban ko don. Walahi. Naam. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. A ko Ala kira wasala ladegeli fɛn ye silamɛw bolo. Baara banna yan. Walahi. Ala ko muminu silamɛw, Ala kira Muhamadu wasala ladegeli fɛn ye aw bolo. Samisabiyu. Ni silamɛ ye sira o sira minɛ, Ala kira ma sira min minɛ, Ayiwa. i ka da la, i bɔra Ala ko la pewu. Pewu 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 pewu. Ala kira Kabako. yala Ala kira ba furumuso, olu tun bɛ dansa bɔ wa? Ayi. Kira yɛrɛ ye dansa bɔ wa? Ayi. Aw delila ka denbajala suguya dɔ ye kira musow kunna? O ma kɛ. Aw delila ka kira musow ye ka wari mara ka pari kɔnɔ wa? Ayi. Ka wari mara ka sɔrɔ ka taa dugu ta ka na fɔ dugu kɔnɔ? Walahi. Ka Ala dalen to yen. Allahu akbar. Ka wari fara ɲɔgɔn kan. Ayiwa. O wari kelen, ka tila ka taa balaniso sigi. Allahu akbar. Eh. Ala kira ye nin kɛ? A ma nin kɛ. O tuma Ala ko ko a nɔgɔyala aw ye, Ala kira dira aw ma, a kɛra ladegeli fɛn ye aw bolo. N'i Alhamdulillah. ye sira o sira minɛ, Ala kira ma sira min minɛ, sira jugu ye, i bɔra silamɛya la pewu. Allahu akbar. Diɲɛ bɛɛ sigilen don, bɛɛ k'a lamɛn internet sanfɛ. Tiɲɛ don, a tɛ sɔsɔ. Wa karamɔgɔw tulo b'a la. A ti sɔsɔ. Karamɔgɔw tulo b'a la o. Tiɲɛ. Olu de y'a kalan o, u bɛ internet sanfɛ, a duguturubaw minnu bɛ ɲɔgɔn nɛni, n kalanna, i ma kalan, olu bɛ yen o. Walahi. Bɛ. Han? وفي ذلك A bɛ min na diɲɛ na, a y'o bila dɛ. Ayiwa. A ye ɲɔgɔn kɔkɔma dɛ. Ɲɔgɔn kɔkɔma ye jumɛn ye? A ye alijinɛ ɲini ni ɲumanya ye, ni hinɛ ye, a ka ɲɔgɔn da ni o ye. Allahu. N'aw b'a dɔn hali a k'o kɛ. Walahi, maa kelen diɲɛ dugumakolo ka haramu i ka badabada yan. Allahu akbar. O layidu tara saya fɛ o. O bɛ kɛ. Don dɔ, Tiɲɛ dɛ. n ko tumuw na don ka da in fa de. Walahi. Ka bɔ nunkɔnɔnaw fɛ. Allah. I bɛ ka Ala min kɛ kulo ye, i bɛ ka aburu kaburu kɔnɔna min kɛ kulo ye, don dɔ i kelen dalen o kɔnɔ, Allahu akbar. i na taa sɔrɔ Ayiwa. bundeliw ni saw tow ni Subhanallah. Subhanallah. Eh. Halaka ɲɔgɔn ko kɔma kaburu nɔgɔlen da yɔrɔ la. Allah. E min bɛ diɲɛ na yan, n'i bɛna ka i satɔ don dɛ. I bɛ kɛ. Kullu nafsin zaikatul maut, wallahi. Ayiwa. Ni kelen kelen bɛɛ i na saya nɛgɛ. Eh, o bɛ kɛ darasi. A tɛ wuli. Maa minnu balola Nabila Nuhu san 1050 k'a jɛ. Allah. San 950, a yɛrɛ a ka Ala wele jama yɛrɛ. A taara. Nabila Ibrahima olu ye san 200 surunya. Allahu akbar. U bɛ U taara. N'i kɔrɔla k'a sɔrɔ den ɲuman t'i fɛ, suya ti da i la, kɔnɔgan t'i fa bon kɔnɔ ye. Kɔnɔba b'i fa. I t'i ɲɛsin i ka Ala ma, i ka diɲɛ bila. O tɛ daga ne la. Min ka nɔgɔn i ma, i ka Ala minɛ. Tiɲɛ. N'i ye min minɛ, mɔgɔw b'i bila, mais n'i ye Ala minɛ, Ala t'i bila dɛ. Ayi. Ne tɛ maa janfa. Maa bɛɛ k'i yɛrɛ de ye, i tɛ kɛ maa wɛrɛ ye. O tɛ wuli. Maa bɛɛ segin i yɛrɛ de ma, i tɛ segin maa wɛrɛ si ma. Ayi. Da o la, i bɛ k'i yɛrɛ de ye. Walahi. Wa i bɛ fɛn o fɛn minɛ, a minɛ i yɛrɛ de ye. Tiɲɛ. I n'i denw mana ja. Walahi. Ni saya bilela, Naam. u bɛ furaw bɛɛ k'i la. Walahi. Mais n'a nana fɔ ko dɔgɔtɔrɔ n'a fɔ dɔgɔtɔrɔ ko ka ban Ayiwa. ko c'est pas la peine. Oh, baara tiɲɛna. O yɔrɔ bɛɛ. Naam. A ye jala fɛɛrɛ kɛ. O yɔrɔ bɛɛ. Naam. Denw walima i yɛrɛ furucɛw. Naam. O yɔrɔnin bɛɛ, u bɛ bɔ ka t'u jɔ kɛrɛfɛ. Walahi. Ah. Dɛsɛ laban. Ayiwa. O y'i ka ko de seginnen ye i yɛrɛ ma. I kɛra i yɛrɛ ye sa. N'i ma jan kɛ, i bɛ ta ka t'i bila ɲɛgɛn kɔnɔ yen. Walahi, a bɛ kɛ ten dɛ. A ye sukola wele wa, a banna koyi. Pewu. A ye sukola wele dɔrɔn. Ayiwa. O bɛ na n'i ko de koyi. Walahi. I ka ko labalen filɛ i yɛrɛ ma. A banna. I b'i kelen na. Naam. Sukola bi na. Ayiwa. A bolola gurumɛti baw. Ayiwa. A tulola nɛgɛw. Ayiwa. Kunkolo n'u ma kɔɔrimugu kɛ k'a nun n'a da gere, Naam. a n'a fa bɛɛ kɛ nɔgɔ ye. Walahi. A tɛ wuli. Aw ma siran nin ye. Allah. Alisilamɛw. A ka kan. A y'a janto nin na. Tiɲɛ. Nin ye dɔn gɛlɛnma ye, ne ni aw. Ayiwa. An sigilen bɛ fɛn kɔrɔ. Ala kira ko, Naam. a ko n'i ye saya dɔn, Ayiwa. n'i ye saya dɔn, a k'i b'i ka sa ka bɔ kɛ, maa t'i yɛlɛ k'a mɛn ko ehe. Allahu akbar. Allahu akbar. Kɔnɔ ga bolo. Walahi. Ɛɛ, taa don so kɔnɔ, i k'i yɛrɛ filɛ bani. Ah, ko ɲɔgɔn tɛ. Don dɔ i na kɛ hali bolo, i tɛ s'a ta i yɛrɛ ye Tɛ bilen. se. Aa, wa an kun b'o kɛnɛ de kan. Walahi. Wa n'i balola ka ban, i farila su kan. Tiɲɛ. Wa an fɛn o fɛn filɛ, kunkolobara fitinin na belebeleba, Allahu akbar. an bɛ ka taa saya de ɲɛ sisan de. Ka foyi t'a la. Dugu jɛ o jɛ, dɔ bɔra i si la. N'i wulila k'i halo ko e dugu jɛra koyi, a fɔ dɔ bɔra i si la. Peut-être i ta tɔ yɛrɛ mana kɛ tile kelen ye, o y'i sa don surunyalen ye. Subhanallah. N'i ye nin dɔn, i kan ka sabali de, Ala ka jɔ. Walahi. N'i ye nin dɔn, i kan ka baara kɛ ni dɔnni de ye. A ka kan. Na. فإذا جاءت الصاخة. Ala ko don min na ni mankanba in bɔra, aa, adamadenw naamu na ta o don. Tiɲɛ. Saya fana, Ayiwa. bana ye minɛ, n fatura, o fana ka fisa o don ye. Allahu akbar. Ala ka buru in fiyɛ k'a bɔlen ka hadamadenw jɔ diɲɛ kɔnɔ, Ah. a bɛna fiyɛ k'e to mun na? Ee. Ɲininkali wɛrɛ. N'a ko pan, a b'a sɔrɔ dɔw jɔn bɛ bulonso da la. Subhanallah. Ala kana n ta ko ye. Ya Rabbi, ya Rabbi. N'a ko pan, a b'a sɔrɔ Naam. muso dɔw warimisɛn b'a bolo, a bɛna segin sogotigi ma. Allah. U bolow bɔlen tora ta, saya b'u ta. Subhanallah. A b'a sɔrɔ dɔw bɛ ka fini kɛ ɲɔgɔn cɛ. Tiɲɛ. A ko n'o mɛnna don min, Ayiwa. a b'a sigi ka ɲɔgɔn filɛ, ne t'e kumakan mɛn, e ti ne kumakan mɛn bilen. Allahu akbar. An bɛ ɲɔgɔn filɛ ten. Ah. Baara gɛlɛyara. Sadi tulo min b'i la, Ala kɛlen bɛ ka microphone don k'a communiquer ni an bɛɛ de ye. Ni ne ko n ko, aw bɛɛ b'a mɛn ɲɔgɔn fɛ. Tiɲɛ don. Ah, Ala bɛ se kojugu. Kojugu. Ni maa kelen ko sisan n ko, an bɛɛ b'a mɛn. Bɛɛ. Walahi. Dɔ de b'a faamu ka kɛ dɔ ye. Tiɲɛ. Dɔw bi kɔrɔ an jɛ ma, walima Kasara bi bin dɔw kan, dɔw ta mikoro bi tiɲɛ, o bi sen bɔ a la. Kuma min bi fɔ, e t'o mɛn ka ɲɛ fɔ n'i tulo daja sa. Ala kelen, a kun ye jumɛn ye? Layidu tara de buru dɔ bɛna fiyɛ, fiyɛko kelen, e b'a mɛn, ne b'a mɛn. O mikoro in de communiquelen don an bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ. I bɛ i bɛna a mɛn dɛ. A y'a janto nin na. Na a ko a don sa, n'o kɛra, aw tulo tɛna mɛnni kɛ bilen. Ko a don, walahi, i bɛ boli, denw bɛ boli u fa n'u ba ɲɛ, wa furucɛ bɛ boli a yɛrɛ furumuso ɲɛ a don. K'i muso ye ko aa, a ko ne bɛ Ala deli, ne ni nin ɲɛ kana da ɲɔgɔn kan yan, n'o tɛ ni kunko dɔ kana fara ne ta kan. Ɔ, aw minnu ye ɲɔgɔn si a ɲɛna diɲɛ kɔnɔ yan dun, aw ye ɲɔgɔn si a ɲɛna diɲɛ kɔnɔ yan, hɛrɛ bɛ na lahara tɛ bilen. Hɛ, cɛ dɔw bɛ ban ka don musow kan, mais muso dɔw fana bɛ su jɛn cɛ la. Nin bɛɛ b'a la. A y'a janto a yɛrɛ la. Ala na t'i ɲininka a bɛɛ la. Wala tusaluna yawma izin an nimi. Nɛɛmɛ kɔda ye jumɛn ye dun? O ye furumuso ye sa, a ka bon miliyari ye. N'o min o ba n'i la dun, mɛlɛkɛw bi si k'a sɛbɛn a kun de. A dan bɛ gɔrɔndɔli la, o b'a sɔrɔ mɛlɛkɛw bi ka tiɲɛni sɛbɛn, kisi kelen ti sɔrɔ i ye. Ɛɛ, i da tigɛ i cɛ la, i ka t'i da kɛ, taa i da ka sunaa. Ni cɛ ka diɲɛ tɛ, hali bɛ dilan min kan, o bɛ Ala deli. Ala, ne b'i deli, lahara don, i ka ne kɛ jahanɛmɛ. A dan bɛ n ka cogo min, a ka to ne ka taa. N'a y'i yɛlɛma k'i firi kunkɔrɔdonna, b'a fɔ Ala, i bɛ ne kɛ jahanɛmɛ so, a kun ka danga. A bɛ gɔrɔndɔli la, n'a ye li kun ta kin, Ala, li b'a fɔ Ala, i tun ka n kɛ jahanɛmɛ ta kɛmi dɔ ye, a k'i yɛrɛ kɛ n kan. A farilafiniw b'a fɔ Ala, anw tɛ nin si dɔn, mais e Ala bonya kama, an ta waliyuna, e y'anw bisibaga ye, i ka ne kɛ jahanɛmɛ fini ye ka siri a la lahara don nin cogo in na, n ka kɛ seere jɔ ye takuma. Muso, a y'a janto a yɛrɛ la o, a y'a janto a yɛrɛ la. Filɛ ni galama mana talo ɲɔgɔn na ka ban, o bannen, bɛɛ t'i da, i denw bɛɛ ka don so kɔnɔ, da kɛ garaw garaw garaw, ka t'i da ka suna. A ma ban, a y'a janto nin na. N'i y'a kɛ denw nɔfɛ ko o y'a dɔn petit affaire ye, i den ti don da la, i den bɛ bi dangaden fɛntigi, o ka ca dugawuden ye, o kun ye fɔlɔden ye. Mais bi, maa min bɛ fɛn sɔrɔ a ɲɛ 40 ma ka tɛmɛ bɛɛ kan, o fɔlɔ fɔlɔ, n'i b'o kɔndɛ bɔ, i b'i bolo kuru ta ko nson kelen, namaracɔ fila, janfanci saba, ani dangaden naani, olu de bi sɔrɔ kɛ ka tɛmɛ tɔ bɛɛ kan sa. Olu ti malo a la, walahi. A Segu, nin walawala. Taa damana la, dɔw bɛ ne wele, Seko, anw kɔni bɛ yan, ni fa dugaw don, n y'o ɲini, ni ba dugaw don, n y'o ɲini, mais Seko, ne bɛ si kɔn la. Ne b'a fɔ n ko hɛ, damana o tɛ fa dugaw ko yɔrɔ ye dɛ. Fa dugaw tɛ yen. N ko minnu bɛ si bulɔbɔ la, olu bɛ di k'olu b'a sɔrɔ de. N ko bɔn, kana fara o kan dɛ. Alahu akubar. Karuna ka nafolo don, a danganen don. Tiɲɛ don. O kow bɛ Musa kunnakoya a ka kiraya kɔnɔ. Musa ko ka jaga Ala n b'a fɛ i ka balaw jigin a kan. Ala ye wayu jigin, a ko Musa, ni balaw jiginra a kan ka nafolo in jɔ, u bɛ tila k'i tɔgɔ tiɲɛ k'i y'a fa a ka wari nɔfɛ. Ala ko a n'a ka na Musa ko Ala, a n'a ka nafolo bɛɛ kunu, dugukolo y'a kunu di, hali sini a bɛ ka taa. Allahu akbar. Aa, sɛbɛn masa ye. Karuna, jama, pétrole, sanu, uranium, n'a bɔra i ka jamana kɔnɔ, nanzaraw bɛ wuli ka na mugu don i ka jamana kɔnɔ yan. A hɛrɛ bɔra yɔrɔ o yɔrɔ, a bɛ si a ɲɛna. An da b'an bolo yan. An da bɛɛ yan, pétrole ji bɛ ka woyo dugukolo yɔrɔ bɛɛ, nka a tɛ dayɛlɛ dɛ. Sɛgɛn b'an fa yan, mais a tɛ dayɛlɛ. Lahara k'a don, i b'i denw ye dɔrɔn, i b'i dogo ko Ala, ne t'a fɛ ninnu ka ne ye koyi. O de kama Ala ye fɛn dama dama fɔ k'olu de bɛna kɛ aw jugu de ye: i ka nafolo, i wolodenw, i furumuso. A ko n'i ma ninnu mara ka ɲa lahara, ninnu de ye juguw de ye. Jugu saba min bɛ jɔ la, a dɔ filɛ. Ɔ, mais maliyɛn lajɛ, ci wɛrɛ bɛ maliyɛn la muso naani ta kɔ de ye. Kelen min b'a bolo, e ma se k'o koro yɛrɛ, e ma se k'o bila Ala ko sira kan. Maa bɛ filanan doni, ka sabanan doni, ka naaninan doni, fo ka duurunan ta jamana fan dɔ fɛ. Ni kumana la, u bɛ ɲɔgɔn balo da lahara. Fɛn min donni da kɔnɔ, n'i ye musow bila k'u na ɲɔgɔn balo dun, ni min y'a balo a yɛrɛ rɔ dun, a ma ban, o wasara seere ye. A y'a janto nin na. Naam. A ko lahara o don sa, jɔn o jɔn, doni min b'i kan, o b'i bɔ. I t'a fɛ maa ta ka fara a kan, hali n'a kɛli balima suru ye, i t'a fɛ k'a ye yɛrɛ, bari bɛɛ ta kɛn bɛ k'i doni. An ka ɲumanya kɛ diɲɛ don yan, lahara ta ye juguya kɔda ye. Hali miseli ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔ i bolo, o de ye lahara ye. Ɛ, bɛɛ bɛ ka n'a ta minɛ ne la, ne na jɛn ta kɔ e bolo. Bɛɛ ɲɛ b'a la, tasuma ɲagalen don, i sigi bɛ ɲɛ b'a la fɔ sankolo la. N'i ta ma dafa e don dɔ doni kɔnɔ, ne na sɔn ka miseli turu yɔrɔ ka taa e bolo? A bɛɛ na sara ye de ye. Naam. A ko lahara don k'i na ɲɛda dɔw ye, a ɲɛdaw nɔrɔlenba don, u nɔrɔlen don. N'i y'a tigiw lajɛ dɔrɔn, i b'u kanu ten. Ee, ko ninnu kɔni, ninnu bɛ alijinɛ kɔnɔ ka ban. Ɔ, n'a b'i ɲɛna ko tulu in mun b'o se maa ma diɲɛ, porodi munni t'o se maa ma dɛ. Bari Ala kira a ka Ala ko, a ko kira, i mandenw na ban ne Ala la fo n'o dacogo yɛlɛma don dɔ. Ka farikolo yɛlɛma, a tulu dɔw bɛ yen wa i kɛlen minɛtabilen ye. O kɛra walahi. A ma ban. Donc a ko u na ban u yɛrɛ la fo k'u dacogo yɛlɛma. A bɛ ten, o tulu in de don, o de ko don. Nin de fɔra Ala fɛ yann'a ka kɛ tan. Ala k'i kisi ni saraka bɔr'i ye k'i k'a di muso finma mɔni mɔni ma bi, a ɲina musokɔrɔbaw fɛ yen dɛ. N'o tɛ, i bɛ Bamakɔ taa kun fa kun, i ma min ye, o ye jɛman ye. N'i b'a fɛ k'a dɔn ko finman don, n'u tɛmɛn'i la, e ko u bɛ bulɔki minnu don bolofankɔlaw tɛ yan, kɔ ko nkurunw ti bɔ a. Ɔ, i b'u kɔ dɔlen kɔw lajɛ, maa ti maa kɔ mun ni ɲɛ o, i b'o finman de taa i ka saraka d'o ma. N'o tɛ, a bɛɛ yɛlɛmana. I kulɛri min b'i kan nin de ka di Ala ye wa Ala de ko i bɛ kisi o la. N'i y'i yɛlɛma, farikolo bɛ k'i danga don o don, wa lahara a bɛ k'i seere. Dɛsɛ kɛra ka nin fɔ. N'i ye nin fɔ Bamakɔ, i b'i siri Ala la dɛ. Hɛ, wajuli yɔrɔ la, e a ma kɛ ka taa an kɔrɔ ye yan ko u ye ɲɔgɔn cɛ ka bɔ Ameriki, a musoba dama, k'u bɛna mawuludu kɛ dɔ fa ka da la. U nana fɔ e wajuli yɛrɛ kɔni duman mana kɛ, a ye taa Seku Amadu nɔfɛ. Dɔ ko ee, n'an nana n'a ye, a bɛna an tere bɛɛ fɔ an ɲɛna yan bi. A ko ale ka wajuli tɛ foyi fɔ min t'an na yan. U dama ma bɛn a la. A ne ko n ko a y'a to. Dɔ ye ne wele telefɔni la, an ka maaw siranna koyi, k'i bɛna fɛn mun fɔ k'a dafalen b'u la. A filɛ, ka jɔ i jurumu la diɲɛ kɔnɔ, e sabali. Ne ko ma, n ko a ye sabali sa, n bɛ taa fɔ dɔɔni dɔɔni. U y'a kɛ yɛlɛko ye. A y'a ka karamɔgɔw wele, u ka t'o waajuli kɛ, u bɛ taa min fɔ a ye. Ni maa porokotora, hali n'i ye jɛnɛya fila kɛ, n'i ye kula alaw siɲɛ saba kalan, o y'o jurumu bannen ye. O de ka di u ye, bilahi. Wa takarabu zina wa talazuzu bi kalamiha wa nazaru ilal janabiyati wa yaharamu alayhi. Walahi, ka walemuso filɛ ɲɛden la ni nata ye, i tɛ kisi tugun. Wali ka damu ɲini a fɛ, musow ka nin fɔ: aa, madamu, i ka kɛnɛ wa? Aa, cɛ, i bonyana dɛ. A filɛ, walimuso ma, Ala ko k'a tigi bɛɛ bɛ tasuma la. Silamɛya nana de wa yamaru bil marufi wa yanha anil munkar. Silamɛya ma na de fɛn balalen kama koyi, kɛnɛkan ko don. A nana ka jogo dilan de. Seli b'a la, o b'a la dɛ, mɛ n kalila Ala la, ɛ, moto sonyɛnaw tɛ bɔ misiri kɔnɔ ka wali moto sonya misiri da la de, o ti kɛ. Ni seli kun kɛra silamɛya, an kan k'an yɛrɛ fa de, bilahi. Ni silamɛya kɛra seli dama ye, kuru wuli man denw nɔ fan bɛɛ fɛ, e tɛ fin ka bɔ wa, batiriji b'o kɛ, sɔmɔkolo b'o kɛ, hasidi b'o kɛ, dɔɔnin kɛ kɔɔrimugu la i k'a cɛya yanni sini cɛ, i kuru na wuli i ten nɔ, o b'a la wa. Dɛbɛnni yɛrɛ b'a kɛ, i tɛ goro kan. Ɛ, i bɛ denmisɛnnin dɔw donna seli rɔ san 10, i b'a te yen fo ka kuru la la. E min ye san 40 k'a la, kuru tɛ ten na, e tɛna da la ko dɔ bɛ ka dugu goro. O tuma na, kuranɛ kɛlen k'a fɔ ko Ala na mɔgɔw dɔn k'i na ɲɛduguda dɔw ye lahara, a fɔra de ko Ala bɛ maaw dɔn n'u ye kow ye, u b'u tenw bi po po duguma, o ye ko sugu tɛ. Ala ko k'ale i na maa dɔw ye lahara, u ɲɛdaw nɔrɔlen don. Fɛn wɛrɛ tɛ ko i ye wale min kɛ diɲɛ nɔ yan. Maa o maa ye ɲɛden tufa ka bɔ ɲɛ dungɔ filɛli ma, Ala na nɔrɔ dɔ se k'i ɲɛda ma. Maa o maa ye darɔ nɛnkun jigin ka bɔ wale kɔrɔfɔ ma, walahi, Ala na nɛn dɔ bila i da lahara, o n'i nafa. Na n ye o de fɔ a ye, n ko sira ye fila ye o, wahadayinahu najidani. Ni maa min ye sira ɲuman minɛ, i n'a sɔrɔ. A kuma ye nin ye na, n'i y'a ɲɛdaw ye, k'i yɛrɛ n'a dɔn k'a fɔ nin ye baara jugukɛlaw de ɲɛda ye. Ala kana an kɛ ten na. A ko o tɛ ɲɛda wɛrɛw ye koyi, o de ye banbaanciw ni tiɲɛnikɛlaw ni kafiriw ɲɛda ye lahara don. A ma ban na. A ko don min sa ni buru fiyɛra sa, Ala ka jɔn, ni buru fiyɛra, fatatuna afuwaja, a ko Ala ka jɔnw na bɔ jamakulu jamakulu ka taa hadaru Ala de ɲɛkɔrɔ, k'a fɔ an filɛ kɛnɛ ka Ala, an nana, min ka kan ka kɛ, o ka kɛ sa. O don kafiriw bi kɛ jamakulu ni dama bi kolokoto, silamɛw bɛ kɛ jamakulu ni dama bi nɔrɔ ɲɔgɔn na. O tuma na, u de bi bɔ ka taa hadaru Ala ɲɛkɔrɔ na. Ko mɛlɛkɛw bi tile bɔ de ka na kɔrɔsi sankolo fara fɔlɔ la, ko tile ni adamaden kundɛgɛ bi kɛ komi sibiri ɲɛ kelen. O b'a sɔrɔ kuɲɛ sɛmɛ bi bɔ ka tɔni disi rɔ, i b'a fɔ tosɛri. I nunfilɛ bɛɛ fan bɛɛ kunnɛ bi ka suuru ka bɔ nunfilew fɛ dɛ, kun kalaya kojugu bolo. Ee, Ala ka jɔ, nka nin bɛɛ kan, nin ye kuma fu de ye wa. Don o don mɔgɔw bɛ ka da finijɛ la. Hali kunun ni lɛri la, anw jɔ m'an ka cɛkɔrɔba kan, Konatɛ bɛ a yɛrɛ tun b'a la. Anw ka cɛkɔrɔba, n'i ko moriya, a ye tɔgɔ bɛɛ sɔrɔ a la. N'i ko alimamiya, a ye tɔgɔ bɛɛ sɔrɔ. A tun bɛ fɔ ale de ma Banikɔ ko mori kisɛ kelen fili. Nka kunun an y'an jɔ a kan. Kul man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. A ma ban, jɔfɛn bɛɛ bi da i bi. Ee, Ala, maa ka dɔgɔ anw min mɔmuso dan tɛ dɛ. Fo n'a kɛra denmisɛnnin ninnu, n'o tɛ maa ka dɔgɔ an na yan min mɔmuso ma da wali mɔkɛ ma da. Ne yɛrɛ taara n jɔ Baninkɔ, an ka kaburu dɔ la. Ne jɔlen ɲɛna, marofin b'a la. E, n ko nin bɛɛ sara ko ɔwɔ. Ee, n ko wa a ye sɔn an ka taa kaburu dɔ la. Bilahi, ne ja wulila. An taara kaburu dɔ la ka taa n sigi. Maaw bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ: i mɔkɛ, i mɔmuso, ale tun bɛ nin yɔrɔ la. Dɔ ko ayi, yen tɛ koyi, yan don. Dɔ k'o tɛ koyi, a dara yan de. Ne jɔlen ko ten: e, n ko nin ye ne mɔmuso ɲumanba in de dayɔrɔ ɲinitɔ ye tan. Ɲinan kɛra o kɔ wa, i yɛrɛ ta bɛɛ ten. Bilahi, diɲɛ bɛ maa nɛgɛ, tiɲɛ tɛ. Teri mana k'i la, nkalon don. Ni ɲin b'i la, nkalon don. A ka kɛ Ala ko kan, n'a ye ɲɔgɔn sira o sira kan, ni Ala t'a la, fu de b'a bolo. Walahi, n y'o de fɔ a ye. N k'a ye Ala minɛ mɔgɔw, n'i y'o minɛ, mɔgɔw b'i bila, mais n'i ye Ala tɛgɛ minɛ, Ala t'i bila dɛ. A y'a janto nin na. Naam. A ko a don k'i na kuluw ye, fɔ kuluw bi taa komi sɔgɔ baganbilen, u bɛ boli k'u kɔ di sɔgɔnɛgɛji. O ye yeelen. Awa, ni tile bɔra, i b'i jɔ, i bɛ mɛɲɛmɛɲɛnin dɔ ye, i b'a bɛɛ nana fo yan fɛ, mais i bɛ tile ka taama, i tɛ don ji la. Aa, o y'a tiɲɛ kojugu ye dɛ. Naam. K'o y'a sɔrɔ janɛmɛ bɛlɛn bɛ ka kɛwale jugu tigilamɔgɔw kɔnɔ. A bɛ ka leru bɔ mɔgɔw la ko hɛ, ko nin bɛ n ka jama tɛmɛntɔ ye, a bɛ taa kiri tigɛ, a bɛ na ne kɔnɔ yan. Ee Ala, mais anw fɛ yan, anw ka dɔw sigi bɛ yan, dɔw b'u sigi k'u kali ni jahanama. Ee safurula, walahi, n'i y'a dɔn, i t'a kɛ. I kow bɛna segin a ma don dɔ. Naam. A ko maa minnu bɛna don jahanama in kɔnɔ, u n'a doni de kun ka kan a don. A ye kɛwale min kɛ, o de bɛ sa n'a ye. Naam. A ko n'o donna jahanama kɔnɔ, a bɛ waati janw de falen a kɔnɔ. I hakili ye k'aw bɛ A ko jahanama kɔnɔna sa, n'i donna a kɔnɔ, la yazukuna bardan, dumuni tɛ sɔrɔ ka dun a kɔnɔ min bɛ kɔngɔ ban maa la, wala saraba, ji tɛ sɔrɔ ka min min bɛ minnɔgɔ ban mɔgɔ la. Ji min b'a kɔnɔ, e k'o ɲɛfɔ tan dɛ. A k'o de ye ji wulilen ka s'a dan na, ani joli ni nɛ o ɲagamilen, i n'o minɛnbaw falen komi dɛgɛ nɔɔninen ka n'u sigi. A ko jahanamadenw, a ka dumuni filɛ. Ala, dibi sogo ti sɔrɔ yɔrɔ min, a ma ban. Taa salati san ka na, n k'o fa, o banna. Buru bɛ yan, kafe dun, o banna. O joli ni nɛ ɲagamilen, su kɔnɔ k'e tɛ wuli k'i jɔ Ala ye, mun b'i bilen f'i ka Ala wele i dayɔrɔ ka nɔɔrɔ i ye? Mun b'i ye bilen kɔfɛ nin fɔlen kɔ i ye? Kunnaja kɛra maa ye, maa min ye nin mɛn k'a sɔrɔ i tɔ ma sɛmɛ su tɔ dayɔrɔ la. Maa o maa dara kaburu kɔnɔ sa, o namisara. I na ncɛncɛn gɛsi fo k'i tɛgɛ muru fa ɲɛji la kaburu kɔnɔ, i tɛ fɛn kɛ kun dɛ. A da y'an balolenw de ye. A ye mɛnni kɛ tulo la. Naam. A ko o la sa, a ko nin ye sara ye u ye, u ni sara min ka kan. Ee Ala kɛlen k'i sara ni juguman ye, o ye bolofa da ye dɛ. Naam. A ko maa minnu donna jahanɛmɛ kɔnɔ k'u to diɲɛ na, u b'a kanu de k'a yira komi olu tɛ segin ka taa Ala ma ye. Hɔnkɛ diɲɛ kɔni na, u b'a la, u b'u cogoba dɔrɔn, an ka taa fɛ, diɲɛ tɛ wa, a bɛ ja. Fo dɔw yɛrɛ jamalen b'a fɔ: e maaw, diɲɛ ka di koyi. Inna lillahi, diɲɛ ka di. Saya layidu talen kɔ, e diɲɛ ka di. Walajuru bɛ ka na, o ko tɛ. O dɔ bɛ ni faama dɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ, n'o bɛ namaracɔ dɛmɛ, faama min bɛ se namaracɔ dɛmɛ, ni n'o jɛra. O bɛ se walejuru b'i gɔ i kana ɔ, mais Ala ta dun, wala taziru waziratun wizira ukra. Maa tɛ maa ka doni ta yɔrɔ min, o de ye Ala fɛ yen. Naam. A ko mɔgɔ ninnu tun bɛ ndigiyali kɛ Ala ka kabako la. A maaw b'an sen kɔrɔ, n'i ko Ala ko, u b'a fɔ ee, Ala ma nin fɔ. Ahan, ee, nin yɛrɛ de ye karamɔgɔ in hakilina ye, Ala ma nin bɛɛ fɔ dɛ. Ɔ, a wa ma i ti fɔ Ala ko dunan min bɛ fɔ a jatigi kɔ, o tɛ Ala ye. Naam. Or que Ala ye sɛbɛnni kɛ, a ye nɔbila kɛ baara kelen kelen bɛɛ la. I ye ɲuman kɛ, i ye juguman kɛ, Ala y'a sɛbɛn k'a bila gafe kɔnɔ, marukumun, min tanbɔlen don, n'a tɛ wuli. I ye fɛn o fɛn kɛ, i b'a sɔrɔ i ɲɛ ye. E ɲinana minnu kɔ, Ala b'a bɛɛ dɔn, wa a bɛɛ sɛbɛnlen don ka bila yen. O kama, ɛlbiru la yabula, kana jɔn baraji la k'a ka dɔgɔ, wa zanbu la yunisa, kana jɔ jurumu la fana ko a ka dɔgɔ. El dayanu la yamutu, juru sara masa Ala, Ala tɛ fatu. Kɛmɛ ta dinu tudanu, n'i ye juru o juru don yan, Ala b'a sara i la. Naam. Mɛlɛkɛw sunɔgɔ min n'i ta, an b'a la sisan, dɔ sigi bɛ sisan kilimu kɔrɔ wali ventilateur, o bɛ haloli la, hali seli fana a ma seli. Bilahi, hali seli fana a ma seli, janko lazara. Naam. Aa, Ala ka jɔ, a ko lahara don, a ko janɛmɛ ale bi co sa, mɛlɛkɛw bɛ nijuguw karo a kɔnɔ, u ti bila a kɔnɔ, k'u b'u minɛ k'u fili ka don a kɔnɔ de. N'i taara bi janɛmɛ yɔrɔ min na, o ye gɛrɛsɛgɛ ye. Dɔw bɛ taa turu kuntigɛ ka tasuma rɔ, dɔw bɛ t'u sigi a cɛ ma, dɔw bɛ t'u ja kɔ, dɔw bɛ t'u bi k'u dabiri a tasuma rɔ. I m'a bi cogo min na, o don ko Ala bɛna ɲininkali kɛ janɛmɛ la. A ko yala janɛmɛ i fara wa? Lahara ye nkalon yira da ye o. Naam. Janɛmɛ b'i kan don, a ko Ala, yala faranga b'i bolo? A nan'o ye. Bisimilahi. Ɛ Ala, jɔn ka se k'i da n'i ma ɲɔ jurumu i kɔnɔ ka nin kɔnɔ. Muso k'a muso n'a denw jɔ i bolo, i ye furu siri hɔrɔnw ɲɛna, e jɔra a ka da la bilen wa nin b'i ɲɛfɛ yen. E Ala, a ye nin partage. An bɛ fɛn min kɔnɔ, Mali curonna de wa, fɛn wɛrɛ tɛ. Dɔnnibaaw n'u man don don wa, bari tiɲɛ ma fɔ bilen. N'o tɛ, se wɛrɛ t'anw ɲɛ. O tiɲɛ min bɛ yen, a y'o fɔ u ɲɛna bani. Ni tiɲɛ fɔra, an b'an yɛrɛ ye sisan. Wa a fɔtɔ ye nin ye, tuma min na Ala ka danga jigira an kan, tuma min na kiri ma tigɛ ka ɲa, tuma min na filiyamuso bɔra filiya la, a gɛra ka bɔ cɛ ka du kɔnɔ, tuma min na kɔrɔkɛ salen, o muso n'a denw yɛrɛ ka bɔ du kɔnɔ, kɔrɔkɛ yɛrɛ ka du kɔnɔ, k'a ka foro bɛɛ feere, o kɛra tuma min na Ala ye jangata sugu bɛɛ jigin o jamana kɔnɔ, aw ti ka ye bilen. Wa an b'an ŋaniya de bolo, bilahi, faama ko tɛ, n ko tɛ, a n'o ka jan. Mais cɛ ye sankanso jɔ commerce la dɔɔni dɔɔni, ka papiye yɛlɛma a tɔgɔ la, sinamuso dɔ ko mariage papiye b'a la, a ma muso tɔw gɛn ka bɔ du kɔnɔ wa? O kiri joli joli bɛ yan? Alimami ma gɛn ka bɔ a siso Bamakɔ wa? Musokɔrɔba ye du san, kabi wari min bɛ fɔ pɔpɔrɔ ni tanga ani su ni tama, du min sara o la, dɔrɔmɛ 25, du terrain kelen, o minɛlen jamana kɔnɔ, hɛrɛ tɛ yen bilen. O de kama labila banisiralakaw fɛ yen, dugu dɔ tun bɛ yen, dɔnnibaa maa 15,000 bɛ dugu kelen kɔnɔ. Ala ko Jiburula, taa dugu in halaki i ka na dɛ. Jiburula taara de ka taa dugukolo in gɔ kolo fara wolonfila k'a dabiri ka jigin n'u ye. A seginna de, a ko Ala, n nana n'i ɲininka dɛrɛ. Ala, sinji tigɛra dugu in na tuma min na, dɔnnibaaw da delen don dugu in kɔnɔ, walifɛn dun cayara, mɔgɔw ka dugukolow minɛ n'u la, dɔnnibaaw da delen don, kiritigɛ kojugu cayara, dɔnnibaaw da delen don, fantanw tɔɲɔna, dɔnnibaaw da delen don. A k'o kama N y'i bila i ka taa hali fɔlɔ dɔnnibaa ninnu na ka fantanw k'u datugu. A ma ba de, an bɛ min bolo nin de don. K'i si bɛɛ kɛ ka kɔlɔn soli ka ndama bɔ ka na dugukolo kelen sa, faama bɛ na ka koko. Foyi tɛ se fanga la ni hakɛ tɛ, foyi tɛ se nafolotigiya la ni hakɛ tɛ. Fantan kɛsilen ɲɛji, o ye bamu ye. A y'a janto nin na. N'Ala y'i kɛ faama ye, i tɔ to dɛ. N'Ala y'i kɛ faama ye, aw jɛrɛlen don, gundo b'aw cɛ so kɔnɔ, mais fɛn bɛɛ gundo sigira Ala ɲɛna. Foyi tɛ se fanga la ni hakɛ tɛ. N'o tɛ, Ala ye fanga fɔ wa, fanga o fanga bi hinɛ fantanw na, o fanga de ye sebaga ye. Fanga o fanga k'a ye muso cɛsabaatɔw ɲɛji cɛ, o de ye sebaga ye. Mais o cɛ joli joli sara, o muso taara mairie la ko ale cɛ ka du, u y'o du sɛbɛn bɔ mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ la dun. O ma kɛ yan yɛrɛ tɔgɔ la. I cɛ salen kɔfɛ, du t'aw bolo bilen, dugukolo kelen, mɔgɔ naani. A papiye fɔlɔ, jɔn y'a siɲɛ e? Filanan, jɔn y'a siɲɛ e? Sabanan, jɔn y'a sɛ e? I y'a siɲɛ bolo min na, n kalila Ala la, lahara don fo Ala k'i ɲininka. Wa maa o maa kɛra seere fana, o bɛɛ bɛ ɲininka. O tuma na, a ye ɲuman kɛ. Jamana in b'a ŋaniye de bolo. Naam. O tuma na sa, jahanɛmɛ b'a yɛrɛ waso, a b'a fɔ: ne de ye jahanɛmɛ ye, aw jurumutɔw, n'aw ma ne dɔn, ne de ye jahanɛmɛ ye, ne de ye dibi so ye, ne de ye sajuguw so ye, ne de ye bunteni so ye. N'aw ma ne dɔn, ne de ye jahanamali jahimu ye. Ala k'an kisi a ma. Ala ya, aw jurumutɔw, ne filɛ nin ye. Layidu min taara aw ye k'a to diɲɛ na, n'a tun ma da la, ne filɛ. Walahi, adamaden na taa yeta bɛɛ ye alikiyama kɛnɛ kan. Siga t'a la. Ala, fantanw tɛ kɛsi la nin ye wa? Dɔw tɛ luwanse la, se t'u ye yan, mais du 20 000 ni kɔ jɔn tɛ nin ye. Sosow ni ɲɛbɛrɛw bi si a kɔnɔ yan fɛ ka taa ko ATT bugu a jumɛn ne, mɔgɔ b'a kɔnɔ, ma b'a kɔnɔ, mais fantanya b'anw na, foyi tɛ si a kɔnɔ, k'a da sɔgɔ k'a tile bila a kun. O tuma aw, o tuma Ala bɛ min? Ayiwa, baara banna o. Mais hali bi, dɔ gɛn bɛ bɔ luwanse la. N'a ye du 20 000 ni Ala kama dun, anw bɛ ka nin min fɔ, dɔ sigi b'a ka biro kɔnɔ k'e sigi ninnu yɛrɛ kunkolo ka ɲi. Anw ta ye Ala ko ye fatanw na. Anw ɲɛ bɛ min na, e de ɲɛ t'o la. Bilahi, n'i ɲɛ b'a la, i na taa papiye bɛɛ bɔ k'a di fantanw ma i ka jamana kɔnɔ. Ala ka hakili ɲuman d'i ma. Naam. A ko jahanɛmɛ kɔnɔ sa, u b'u kolongolo fiɲɛkala ni jikala cɛ. Ni jikala bilenna, i b'a sɔrɔ jahanɛmɛdenw, u kɛlen ka jikala in kunu sisan, u kɔnɔfɛn bɛɛ bɔ bɛ sa k'o bɔ kɛnɛ ma. U b'a fɔ mɛlɛkɛw ma: a ye bɔ n'an ye jikala la, a ye taa n'an ye fiɲɛkala la. Mɛlɛkɛw b'a fɔ: o de ka d'a ye wa? U b'u yɛlɛma ka na fiɲɛkala na. O fiɲɛ min bɛ ci, jahanɛmɛ fiɲɛ, k'i b'a ye k'a bi ɲɛda golo wɔrɔ k'a dabiri bumu da la ten. Mɛlɛkɛw, u b'a fɔ: nin ka di wa? U b'a fɔ: ɛɛ, mɛlɛkɛw, nin ka jugu ji in ye, a ye taa n'an ye jikala in nɔ ye. Ni jahanɛmɛdenw kulela ka kule, kelen bɛ n'i jɔ fa sabar, a ye sabali. Kira tun b'a fɔ: n'an sabalila, Ala bɛ hinɛ k'an ɲɛ. U b'u kɛ tewu: ɔ, a ye to an k'an sabalila tasuma rɔ yan. Bɛɛ b'i farikolo kan k'o fo fa ten. U bɛ ci o la, u bɛ ci o la yen, u b'a ye Ala yɛrɛ tɛ k'u yɔrɔ filɛ, u bɛna kule daminɛ yen kun. A ko olu de bɛ tasuma de kɔnɔ, yurusalu. A k'u bɛ tasuma in kɔnɔ sa, n'u donna a kɔnɔ don ko jahanɛmɛ kulu an tileku yelelen de na tugun. N'a bɛ na, k'i b'a ye kulubaw, a mana se kulu ma, b'o yɛlɛma k'o ka dɔ ye. A mana se jiriw ma, o bɛ yɛlɛma ka dɔ ye. E b'a natɔ, a mana se min ma, o bɛ yele k'o ka dɔ ye. Ko a bɛ na don ka na jahanɛmɛdenw minɛ f'u ngɔnɔ filen kɔrɔ kelen. Wa i ye min kɛ diɲɛ nɔ yan, o de ko don. N'o tɛ, i ɲɛ datɔ tɛ Ala yɛrɛ kan. Naam. Ala ko aa a k'o tigi na olu na taa alijinɛ sankansow kɔnɔ. Ala k'an kɛ o ma. Naam. A ko ni maa min ka ɲininkali mijani n'o juguman giriyara sa, naam, a ko tigi na da olu na taa jigin hawuyatu kɔnɔ. A fɔra tuma min hawuya, o ye janɛmɛso dɔ ye. Walahi, hawuyatu kɔnɔna, ala ko ala ye diɲɛ sɔrɔ n'a hɛrɛ bɛɛ di maa minnu ma, ni mankan bɔra u ka da la, u bɛna fitinin jigin k'a lajɛ jɔn don fɔlɔ. N'u y'o kɛ, u bɛ segin ka taa ladɔnniyani kɛ. Hɛrɛ b'u fɛ, wari b'u fɛ, faama foyi t'u ma sunɔgɔ kɔ. Vote ka taa fantanw tɔɲɔ, a ye taa mugu nin fa fɛ, a ye taa jamana in ci. Awɔ, kuma na sisan nɔ, ala ko a ko tigiw olu don yɔrɔ ye hawuyatu ye. Ko hawuya ye min ye, hawuya, n'i y'a ye a fɔra a ma ko a kɔrɔtalen don, mɛlɛkɛw bɛ yɛlɛ kabakolo fara wolonwula ka nijuguw bila ka digi a kɔnɔ. Ni min bilara a kɔnɔ, yanni diɲɛ wuli cɛ, k'o ti ta bilen. A bɛ fɔ o de ma ko hawuyatu. Naam. Ka gɛlɛn fɔko wɛrɛ la, a ko taa, a ko taa gɛlɛn fɔko wɛrɛ la, a ko taa, a ko taa tɔli lala afu idati ko a dimi bɛ ye ala ka jɔ dusukun na de, lafiya t'i ma, ɲɛnakili tɛ se ka bɔ. Ne baw, kaliya y'i sɔgɔ dama e m'i da ka su o don na, i ma sunɔgɔ wa? Ɔ, nin ye janɛmɛ tasuma kun, a y'a janto a yɛrɛ la. Naam. Ala ko saya kɔfɛ, i ye hɛrɛ o hɛrɛ dun diɲɛ nɔ yan, ala bɛ taa bɛɛ bisi ka bɔ i nun fɛ k'u to kɛnɛ kan. I ka surɔfana kun ye nzamɛ, i y'a wari bɔ min? I ka kɔnbilɛ min tigɛra seli la, a sara min? O de kama n y'a fɔ a ye yan, n ko seli la, a kana ɲɔgɔn kɛlɛ ko fini ma sɔrɔ dɛ. Ni fini tɔɲɔlen, maa dɔ tɔɲɔlen ka fini donni ka na, i y'i ka janɛmɛ jɔ a ye. Seli kɛ n'i ka fini. A ko janɛmɛdenw tɛmɛ jɔ sa, u tɛmɛ jɔ nɛgɛ jɔlɔkɔw kɛn bɛ k'u fereke. Janɛmɛ bɛ ka kolonkolon n'u ye i b'a fɔ jiwoyo taatɔ ni samarase ye. A ko janɛmɛ o de la sisan, ko alijinɛdenw b'u ɲininka sisan. Ɛɛ, a ko anw dɔ maa dɔw filɛ koyi, nin ɲɔgɔn dɔ waritigi si kun t'anw ka jamana kɔnɔ. A ko wa nin kun tɛ bɔ misiri kɔnɔ koyi. Heji o heji, nin ne tun bɛ taa ni maaw de ye. Ɛ, a kun bɛ maaw ye, n'a ye maaw ka hiji wari fara ɲɔgɔn kan k'a dun dun. A taara cɛkɔrɔbaw lasigi tantan kɔrɔ k'ale bɛ to u ka tawafu kɛ. A ko o tuma na alijinɛdenw bɛna a fɔ, a ko i jɔ an k'u ɲininka: ma salakakum fi sakara, mun y'aw se tasuma in nɔ yan? Naam. U b'u kanjɔ: ɛ, anw kun ye maaw ye, anw kun tɛ seli jɔbaw. Naam. Wari kun b'an kun, an ka dɔrɔmɛ tɛ ci misikinɛw da, wa an t'a di yatimɛw ma. Naam. Anw kun bɛ diɲɛ na k'an juguba halala ni haramu, an t'o ɲɛɲini. An bɛ taa jɛmɛ dɔ kɔɲɔ yɔrɔw la fo k'an ka taafe bɔ. O de y'an se yan. Naam. Anw jalakira. Walahi, nin y'i sɔrɔ, i jalakira, hali i tɛ n kana sa. A bɛ faamu wala n'a banna? A bɛ faamu wala n'a banna? Ala ko ko saya wulila ka bɔ o kan, waati bɔla a sago ma. An baden alimamiw de filɛ aran na, an ka sekoba bɛ yan, Pujugu imami Idrisa bɛ yan, imami a tɔgɔ Farada alimami. Maa kalanlenw de sigi bɛ yan, min bɛ ka fɔ aw ye, walahi, olu y'a seere. Kuranɛ don, hadisa kelen ma fɔ a la, a bɔra kuranɛ kɔnɔ. Wa dɔnnibaaw sigi bɛ diɲɛ jamana o jamana, u tulo b'a la. Kuranɛ ye lɛtiri kelen de ye. Ni tiɲɛ tɛ, u k'an kunnafoni. Wa nin de bɛ ne ni aw ɲɛ, mais ni ne dogolen don. Wa maa min nana nin fɔ yan, a seyidi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara, ɔ o kɛlen o ko sa ko a y'a gɛlɛya, Hayidara y'a gɛlɛya, a y'an bɛɛ kafiriya. A ye jɔn kafiriya? Tiɲɛ de yirala la, ban o de ma. Ɔ o tuma na sisan, an n'a yɛrɛ de kafiriya, n'o tɛ ale tɛ o. A bɛ faamu. Ɛ Afiriki yan, ne bɛ n yɛrɛ yira dɛ, n ko ne bɛ sɔn ka don dɛ. Aa, i t'o fɔlɔ i yɛrɛ la. Alijinɛ donko fɔlɔ, ɛɛ ne b'o. Ɔ mɔgɔ min bɛna don alijinɛ kɔnɔ lahara don, mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min bɛ don alijinɛ kɔnɔ, jɔn in don? N ko jɔn in don? Internet k'a bɛɛ bɔ a la, n bɛ k'a bɛɛ ɲininka. A bunsi mana bunsintan, n kan b'a bɛɛ ma, kɔlɔsintan ni beretigi, jɔn in de bɛ don alijinɛ kɔnɔ fɔlɔfɔlɔ? U k'a jaabi bila. Aa, ɔ o ye nabi ɲuman ya? Kira don wa? Sayiba don wa? Jɔnni Bilali fɔlɔ de bi kira ka ɲɔgɔmɛ dajuru d'a kan na ka don alijinɛ kɔnɔ. Ee silamɛw, yala o ye kira ya? Ɲumankɛlaw. Nin ma fɔ Amsaridini la dɛ, nin ye seko de ka ye. Ɛ mais anw ka tagabolo dɔ bɛ yen, n k'olu ye wajuli kɛ don dɔ ko tagabolo, ko tarika tijaniya taabolo bɛɛ bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ, ko fo olu ka tarika kelen. Ah, anw de tun kan k'an yɛrɛ fa o don de, mais anw tɛ jigin a la. Ah, mais tarika tijaniya mɔgɔ dɔw bɛ Mali kɔnɔ, n k'olu b'a fɔ ko tile bɛ bɔ ni dɔ laharama ye, kalo bɛ bɔ n'a ye, tile bɛ bin n'a ye, dugu bɛ jɛ n'a ye, sanji bɛ na n'a laharama ye. O tɛ fɔ wa? Est ce que aw delila ka mɔgɔ y'olu da la? Ɔ mais k'a fɔ ko ni Amsaridini mɔgɔ dɔ da tula la ko tile bɛ bɔ ni olu ka seko laharama ye, o don an tɛ si Bamakɔ yan. Nka an bɛ Ala bolo, walahi an bɛ Ala bolo. N'o tɛ tarika tijani caman bɛ yan k'a fɔ ko tile bɛ bɔ n'olu ka seko laharama ye, ko tile bɛ bin n'o laharama ye, e o ma ɲugu nin bɛɛ ye. Dugukolo dara jɔn in kanu kama, sankolo dara jɔn in kanu kama, mais olu ko tile bɛ bɔ ni o laharama ye, kalo bɛ bɔ n'o ye, su bɛ ko n'o ye, sanji bɛ na n'o ye. A ma fɔ wa? A o de fɔra jamana in kɔnɔ yan. Nka e ye jɔn in da kumakan mɛn? Mais n b'o de fɔ aw ye ko ninnu ser'u dan na. Ne kɔni b'o de f'i ye, Ala ta kan, ne tɛ maa diɲɛ ɲini, n t'i yafa ɲini. Ala ta fɔli la, ne t'i diɲɛ ɲini, n t'i yafa ɲini. Bon, komi tigɛ kɛra dɔnnibaaw la, mais ne y'a f'u ye, n ko anw ni jinɛ orobow de don. N'i y'an tɔɔrɔ k'i ye jinɛ dɔ la, n'i y'an dɛkun, ni y'i dɔn. Tigɛ kɛra dɔn, mais manamana ko façon dɔ bɛ yen, o bɛ se ka kɛ kɔlɔsitigi la. Ni e ta ye tiɲɛ, Ala t'i yɔrɔ filɛ, e ni Ala dɔnbali bɛ ɲɔgɔn na. Maa min ka Ala ko ye diyagoya ni mɔgɔ tɔgɔ cɛ ye, e n'o bɛ ɲɔgɔn na. E o sera e k'i ta o fɛ ka kuma. A ye ɲɔgɔn da ka n tɛ min kɔni dɔn k'a fɔ ko a tɔgɔ ye di, an ka diinɛmaa dɔ kumana k'o ko ni ale ni mun yɛrɛ a ka taabolo ma don alijinɛ kɔnɔ, ko tɔw ti don. Bilahi, o fɔ ko fɔlɔ tɛ nin ye. Ne b'a fɔ aw ye, n'a t'a dɔn, m'aw su ka k'a kan, n'a t'a dɔn, n b'a fɔ a ye. Tagabolo bɛ anw ka tɔrika la. He, a y'a wele dɛ. E min ko ko e t'a fɛ k'a mɛn, an kun bɛ an ka zaviya la dɛ, an na taa fɛn f'i ye o don, i n'a dɔn ko min tɛ. O tuma tagabolo dɔw tɛ yen, olu tɛ seli wa, u tɛ sujulu bi Ala ye, k'olu ka seko b'u ka doni ta lahara, o tɛ yan. Taga Sɛnɛgali, a tɛ yan. Ɛ, u t'o yɔrɔ dɔn wa? Bɛ jɛ n'a ye, su bɛ ko n'a ye, mais e ye jɔn kumakan mɛn? O tuma Ala ko tɛ, Ala ko tɛ, Ala ko tɛ dɛ. Wa Ala ko dɔnbali fɛn o fɛn y'i ta k'i dɔn anw ta in na, u b'i k'a saraka ye wa. N'o tɛ, an ɲɛ b'u la o wa. An kuma waati bɛna se, ni Ala sɔnna, anw bɛna kuma, an bɛna kuma wa. N'an kumana, a bɛ mɛn fana, bari anw ti kuma ni fɛn wɛrɛ, an bɛ kuma ni kuranɛ de ye wa. An ti kuma ni i sago fana ye. A ye mɔɔw to u k'u ka diinɛ kɛ. Silamɛya nana anw fɛ yan san 1500 k'a sɔrɔ silamɛya b'anw fɛ yan. Jamana o jamana b'anw lamini na yan, jamana dɔw bi wari k'a bi kuma Mali diinɛko la, anw sara de. Mali diinɛmaw kan ka k'u yɛrɛ da k'u yɛrɛ fa de. Pourquoi? Min ye ɲuman fɔ, e ko tɛ, mais min b'a fɔ k'ale bɛ Mali diinɛmaa dɔ dɔgɔya bi, walahi anw kan k'an yɛrɛ fa. O ye ji bolilen ye ka yɛlɛ kulu la. I bɛ alimamiba min dɔn k'a daminɛ Kodiwari Senfara, a kun bɛ yen Suwalo, olu ye kalan kɛ Mali kɔnɔ yan. Daramani Jabatɛ, Senfara alimamiba, n'u b'a fɔ Izibusɛn, u bɛɛ tɛmɛna Mali fɛ kalan na yan. U ɲɔgɔn mɔgɔ kalanlen kun tɛ yen dugukolo kan Kodiwari, ka taa bila Jabi ninnu na Kodiwari. Est ce que y'a faamu? Hali kɔn, u bɛɛ nana darisu ta Mali kɔnɔ. Walahi, walahi, o de ta don. Wa Mali bonya ti ban dɛ. Maliden dɔ de bɛ se ka dɔgɔya, n'o tɛ Mali bonya ti ban. Bilahi, kulla yawmin huwa afisani, don o don Ala bɛ ko kura kɛ. Ko in bɛ nin cogo la. N bɛ dugawu kɛ a sɛdi sɛriw kɔlɔn kɔnɔ, Ala k'u bi kɔlɔn kɔnɔ, u ɲɛ tɛ min na. Ala k'u bi kɔlɔn kɔnɔ, kɔlɔn min yɛrɛ n'u yɛrɛ bolo y'a soli. Aa, o ka jugu dɛ. N b'a ɲini Ala fɛ, ni dugawu bɛ jaabi, Ala k'i jugu bi kɔlɔn kɔnɔ, yarabi, u ɲɛ tɛ kɔlɔn min na. Bari ne b'a dɔn, ni e Hayidara ne sara ka bɔ anw bolo don o don, anw ka silamɛya ko a banna pewu. Anw ka kɔlɔsi ti wasa Mali kɔnɔ. Wa an bɛ Ala ɲini, anw ta ye fansa le ye. Wa k'a sɔrɔ Dili Modibo Kani bɛ yan, Sidi Modibo Kani, k'a sɔrɔ olu bɛ yen, anw fana jigi kun b'u kan nin cogo kelen in na. A sayela k'an ka kɔlɔsi datugu de depuis lawale la ka na. Wa Ala sɔnna, kɔlɔsi in tɛ datugu. Fɛɛrɛ o fɛɛrɛ ka di kɔlɔsi datugubaga ye, a k'a fɛɛrɛ tigɛ, mais i bɛ taa sɔrɔ Seko Amadu ni Ala jɔ b'i ɲɛfɛ. Bon, n ma jigin mɔgɔ la, maa min b'a fɛ ka kɔlɔsi bi, fo kɔlɔsi tigi jugu min ye kɔlɔsi dogo i dufa rɔ ka t'i jɔ mɔgɔ kɔfɛ, mɔgɔ min bɛ ka ɲugu e la, mɔgɔ min ko ko kaburu batola, mawuludukɛla, ko a bɛɛ bɛ tasuma kɔnɔ. E fa ye kaburu bato, e fa ye mawuludu kɛ, hali sa e bɛ k'o lapasa. E bɛ taa mun f'i fa ye lahara? N bɛ da yan bi, n bɛ n sigi, n bɛ n tulo mada. A bɛ faamu. An balima Ivoirien dɔ bɛ yan, a bɔra Kɔdiwari, a bɛ yen wa? A jɔ, wala k'a ye Seko Amadu lamɛn internet kan. Muso in, a y'a wolodenw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka bila a kɔfɛ. A ko n bɛ taga, n bɛ taa Bamakɔ. Kami Ala y'a da, a ma na yan. A ko ne fa sara, n ba sara, n fitinin de dira n tɛnɛmuso ma, o de furulen kun bɛ Buguninkaw ma. Ale de ye Bawule ye, Kɔdiwari tigiw. A anw tɛ tigi dɔn Kɔdiwari la o kɔ dɛ, bari anw ye fofoyi de dɔn. Bawule kun tɛ yan a Nana Thérèse, Bawule kun don. Voilà, donc ale ye Bawule de ye. A ko ale de kɛra maa ye, ale ɲɛ da yɛlɛla k'a sɔrɔ bɛɛ bɛ ka seli du kɔnɔ, ale yɛrɛ fana faral'u kan, bɔra fo Abidjan. A tɔgɔ ye Ajuwa. Bawulen tɔgɔ ka ca dɛ, a tɔgɔ tɔw bɛ, a tɔw bɛ yen, ne bɛ ni surumani de fɔ. Ko k'a tuubi bi bi juma in na, ko k'a tuubi yan, k'a tuubi k'a kɛ silamɛ jɔnjɔn ye. Wa an n'a tuubi ka kɔlɔsi d'a ma Ala ɲɛkɔrɔ. A bɛ faamu. A ma dan o ma, ko a tuubilen kɔ, ko ka tɔgɔ ɲuman n'ale la. A banna o. Ne baw, nin de ye denwolomuso dɔ ye, Bawule. Ha, Bawule mɔgɔ minnu bɛ yen, a musow, n'i y'a ɲininka sa, a b'a f'i ye. Olu bɛ concours de kɛ, musow bɛ t'u sigi ta bulɔ buteliw sigi bɛ, an b'a min fo k'an bɛ an bɛ ɲɛ deli ka concours kɛ ka bin. Mais ni le filɛ nin ye ka silamɛya nɔ kɛ kulo 1000, kami Ala ye n da n ma deli k'a ye, n t'a dɔn. Aw ni ne ye, an bɛ yan sisan. Ala kira dun ko ni mɔgɔ donna silamɛya la, a ye ɲɛni k'a ye, a ye ɲumanya k'a ye. Ne yɛrɛ fana kali la a ka taama in na, ne b'a ka passe bɛɛ sara Ala kama, ne b'o kɛ. Ɔhɔn, ne b'o kɛ Ala de kama. A donna silamɛya min na, ne b'o kɛ. Silamɛw, a ye kuma caman dabila, a ka Ala dɔn. Aw kuma sulila ka ban, aw ye ɲɔgɔn ta ka bi bɛɛ ɲɛna. Anw ka jamana in nɔ yan, Sidi Moribo Kanu dili, olu nana yan, Orobu b'u karamɔgɔkɛw Agibu Soso Segu, u nana k'u ka fɛn bɛɛ kɛ ni kɔlɔsi ye yan. U ma ɲɔgɔn nɛni, u ma ɲɔgɔn lebu. Anw ka mɔgɔw, walejuya de tun b'u bolo yan, mais yɛrɛ bonya nana, walejuya banna. Fila cɛkɔrɔbaw tun b'u denw cɛ ka taa sigi Sidi kɔrɔ k'a sen digi, n'a ye kuma kelen fɔ, u b'a fɔ an ye nin kɔlɔsi. Sani waati cɛ, n'o kɛra, u bɛ kule waliju filɛ. Sɛgɛnɛ a m'a la kunbɛn yan, u kun bɛ ɲɔgɔn cɛ ka taa ka sɛgɛnɛ fin fa k'a sen digi. Sɛgɛnɛ bɛ kuma minnu fɔ, walahi bɛɛ b'i hakili d'a kan. Hali yɔrɔ la Buye b'o cogo kelen la. O tuma an bɛ taa min? Ni maliyɛnw filila nin bɛɛ ma, u ka bonya minɛn'u la. Maa bɛɛ n'i ka bonya cogoya don. Ɛndiw fɛ, olu y'u ka bonya sɔrɔ n'u ka misi bato ye. Ɛndi dugu kelen bɛɛ jɛ ka nturanin kelen bato, k'a bato misi. Walahi ha, sokɛ jɔn bɛ ka jabi da ku la, bɛɛ bɛ nin da k'i sɛnɛ sokɛ ye. A b'a sen ta k'a da i kɔ la tan, n'a kɔni y'a sen da i kɔ la k'a ta tan, Ala y'i ka bato minɛ. O t'anw da cogo ye. Ɔ, mɔgɔ dɔw dara o la, foyi ma yira aw la fɔ Ala ani mɔgɔba bonya. Aw de ko mɔgɔba bonya k'o ye nkalon ye, ko mɔgɔ man kan k'i suli mɔgɔ ye. Walahi mɔgɔ kan k'i suli mɔgɔ. O tuma na muso in, an bɛna a tuubi wula. Aw sago, Ala sago. Nin ne tun bɛ n fɛ k'a fɔ aw ye, nin ne tun bɛ n fɛ k'a fɔ aw ye. Donc shada la ilaha illallah yɛrɛ yɛrɛ, o de bɛna di muso in ma. A bɛ tuubi ka da la, an b'a tuubi ka k'a seere alikiyama. Silamɛw, foyi tɛ ɲɛfɛ Ala ko la ni alijinɛ tɛ, wa foyi tɛ ɲɛfɛ Ala ko la ni lafiya tɛ. N'i ye jɛ o jɛ jɛrɛlen ni Ala ko sɛbɛ sɛbɛ t'a la, wa bɔ a la, tiɲɛ tɛ, wa jɛ fu don. N'a ma janga, a bɛ ɲɔgɔn wele polisi la don. O tuma na an b'an ka karamɔgɔw choisi, dɔ b'a dɔ bɛ a tɔgɔ sahada d'a ma, o de cɛ ka ɲi. Wala ne ba, awɔ, i bɛ wuli k'i jɔ, maaw b'i ye. Ni de ye Bawule ye ka bɔ Côte d'Ivoire, a filɛ maa dafalen ka bɔ fɔ Côte d'Ivoire. A filɛ ko fa tun bɛ yen, u faw sara bolisɔn na, olu de kɛra silamɛ ɲɛmaaw. Nana ka na n kalifa i ma, i ka ne jigin hɛrɛ la. Jobo sanangole, o de ye alikama ye. Silamɛ yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ, wa nin de don. Ne ba, diɲɛ kɔnɔ ko ko maa dɔ ko Mali kɔnɔ ko ni dɔ ma don k'a ti don. Ne ko nin bɛ don alijinɛ kɔnɔ, wa nin bɛ don. E min bɛ maaw kan k'u nɛni kalo kalo kan fɔ la, e tɛ don. N ko i tɛ don, wa ne de y'a latigɛ diɲɛ kɔnɔ. Wa jinɛma o jinɛma ye maa i silamɛ ɲɔgɔn dɔ buruja, i tɛ don alijinɛ. Ye haramu i ma hana tigɛ wa bihe. Silamɛ tɛ dɔgɔya i nɛnkun la, a ti nɛni, wa a tɛ kɔrɔfɔ. N'i y'o kɛ, i bɔra silamɛya la, a b'i bolo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Allah subhanahu wa ta'ala fo. Naam. Seko ye fo. Tiɲɛ. Inɛri. A n'a ka kan. Sɛbɛnni kɛ nin. Ni Ala sɔnna. Jamana jamana de ye. Sɛbɛnni kɛ i ka nin. An bɛna kɛnɛma siyara don an bamuso bolo ni seko ka jɛ. Naam. O la n'i ye min fɔ ne ba, i bɛ segin a kan. Tiɲɛ. Ashhadu. Ahadu. A lamɛn tan. Aleykum salam, bisimila. Togo ye 200 di ko k'an d'an ba in ma. Aa, ko n'a ka kan. Ne ba, i ka kuma fɔ. Naam, naam. Bismillah. Awɔ, dɔ k'i jɔ a kɛrɛfɛ, dɔ ka wuli k'i jɔ n'a ye. Awɔ, adamaden yɛrɛ jagɛlɛyala ye adamaden de ye, wala hɔn. Naam, naam, naam. Tiɲɛ. Naam, naam. Alhamdulillah. Tiɲɛ. Naam, naam. Allahu akbar. Tiɲɛ, tiɲɛ, tiɲɛ. Naam, naam. Allahu akbar. Ni Ala sɔnna, Naam, ni Ala ko ko ne kɔni bɛ mɔgɔ sɔrɔ, naam. silamɛmɔgɔ, A tɛ. ka ne tubi, Naam. walayi, o kɔni bɛ diya ne kosɛbɛ. Alhamdulillah. O ye message bila n ma ko ne ba, Naam. i bɛna se ne ma yan. Ni Ala sɔnna. N'i ma se ka se ne ma yan, Naam. ne yɛrɛ bɛ se Côte d'Ivoire. Ahan. A ma se ka taga. Naam. Ko a jamana nana, A tɛ. k'a tun man ka lɔ jamana kan, Tiɲɛ. ka jamana dɛmɛ. Naam. N ko buwa, n ko k'a fɔ waati yɛrɛ de, Naam. a ka ɲi. A tɛ. Ne bɛna kɛli ka ɲɛ da i kan. Naam. Ko n denmuso, Naam. i tɛna nɔ sɔrɔ yan hɛrɛ. Naam. N ko buwa, n ko ma tɛ ka taa mɔgɔ kan k'i bɛ sira ta. Naam. Ala b'i ɲuman se ma yan. Ni Ala sɔnna. Ala k'a kɛ. Naam. Ne kɔni tun bɛ na, wari kɔni tun bɛ n bolo la. Tiɲɛ. N tun bɛ tɔn de da ni musow ye. Naam. N ka musow y'a tɔn wɛrɛ ta Naam. ka na se buwa ma. Naam. N ko buwa ye n tubi ka n don silamɛya la. A tɛ. Ala yɛrɛ n'a ci la kama. Naam. A y'i kɛ silamɛden ye. Alhamdulillah. A y'i k'a fana denmuso ye. Naam. Parce que ba tɛ n fa tɛ. Allahu akbar. N fɛ ko a y'i ta k'a don a kɔnɔ. Tiɲɛ. K'a wolodenw dɔ ye. Kaka. K'a lase. O bɛ kɛ. N b'a bɛɛ fo. Ne fa ni baw. Ala ka barika don a la. Amin. Ka barika don ne yɛrɛ fa la. Amin. Amin. Ka si jan d'a ma. Amin. Ala ka barika don a denw na. Amin. Ka denmisɛnninw ta tɔgɔ. Amin. Ala ye sababu ɲuman k'a ye. Amin. Ala k'a kɔrɔta tuguni. Amin. Amin. Ne tɔgɔ pɛrɛlen don sisan, a dɔ bɛ a tɔgɔ man bi sɔrɔ yan misiri sisan Zambia. O bɛ kɛ. Inshallah. O la ne b'a ni min fɔ, i bɛ segin a kan. Naam. Ashhadu. Ashhadu. A y'a fɔ a fɛ. Ashhadu. Ashhadu. An la ilaha La ilaha illallah illallah wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan anna Muhammadan rasulullah. Rasulullah. Ashhadu. Ashhadu. An la ilaha La ilaha illallah illallah wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan anna Muhammadan rasulullah. Rasulullah. Ashhadu. Ashhadu. An la ilaha La ilaha illallah illallah wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan anna Muhammadan rasulullah. Rasulullah. Inshallah. Sallallahu alaihi wasallam. Ayiwa, alhamdulilahi. Ala ka tubi minɛ. Ne ba, A jɔ a sigi. tubira ka don silamɛya la. Nin ye silamɛya du dɔw bɛ silamɛya la minnu ka ca kosɛbɛ. Anw ka tijaniya tɔrika layidu ye layidu 26 ye. Layidu 26, a kelen o kelen y'i den ye, i tɛ hali alijinɛ kasa minɛ. I t'a sɔrɔ. I t'a sɔrɔ. Silamɛw jɛ tɛ. Naam. Bari n'i m'a minɛ i dusukun na, i b'a ŋaniya siri. Tiɲɛ. Ko n ye layidu ta bi ko n ti fila fara Ala kan. Walahi. Ala ko a ti fila ni ka fo fɛ. Ayi, a t'o fɛ. Ka seli Ala ye, ka boli bato, Ah. hali n'i y'a dabila. Ee, a t'o fɛ dɛ. Tɛ jɛnɛya kɛ ni ne ye a kɔ a kɔkolo ye. Nin don. Ngulɔma de fɔr'i ye togo fɛ sisan, bilahi, n'i ye gwa jɔ ngulɔmaw, n'i ma cɛtigɛ da la, foyi tɛ yen. Ee, a tɛ kɛ gwa ye. Bɔn, ni jogo minnu fɔlen filɛ ni nin sabatili la k'a sɔrɔ i bɛ seli fu don. Naam. O de la saada bɛ nɛ caman kan, janɛmɛ labɛn ma ɲɛ lahara. Bari Ala t'a fɔ maa ye kana seli o. Aa mais ni layidu tɛ, maa faala bɛ se ka don alijinɛ kɔnɔ? E n'a donna alijinɛ kɔnɔ, a ye ne min faa ka don o kuma, Ala ye n janfa. Ayiwa, so dun, a ye ne min ka nafolo bɛɛ sonya ka ni n ka denbaya jugi tigɛ, o tuma n'a donna alijinɛ kɔnɔ, Ala ye n janfa. Alijinɛ t'a ɲɛ. O tuma o de ye n tɛ sonyali kɛ, n tɛ namara kɛ, n tɛ jɛnɛya kɛ, n tɛ n den faga, n tɛ a tɔgɔ di, n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ, n t'a kɛ n bolo kɔrɔ. Ala n'a ka kira ye n bila baara min na, n bɛ sa a kan. Donc Ala kira nana baara min fɔ o, n'i ma sa o kan, i ye fɛn kɛ yan. Bon, kuma in kɔrɔ filɛ kɛnɛ kan, mais a ma mɔgɔw kabakoya dɛ, fo a bɔra da min de kɔnɔ, a bɔra nɛn min kan. Bari jɔn ne y'a fɔ? A Seyidi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara. A bɔra o da min, a kɛra kojugu de wa wulibali de ye wa lahara. An mɛlɛkɛw ye ka jalamugutigi caman gɛn ka jigin jahanɛmɛ dingɛ kɔnɔ. Nin layidu kelen bɔrɔtɔli bolo, bilahi, i bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ. Wa immeuble jɔlen don sonyali la yan, commerçants fɛ, trompeurw kɛlen bɛ ka misiriw jɔ yan. Mais kira ko misiri dɔw ma, o nafigi dɔw nana fɔ kira ye: kira, anw ka misiri bɛ yen, an b'a fɛ k'an seli an yɛrɛ kɔrɔ ye. Awɔ, kira ko sayibaw ma: a ye taa misiri in ci, nafigiw don. A ye ɲɔgɔmɛ su sama k'a fila kɔnɔ. Wa u taara ci ka ɲɔgɔmɛw bila a kɔnɔ. Nin kuma bɛ se fɔ yan han? Mais Muti cilen filɛ ye, e delila k'a mɛn jɔn fɛ yan ko mɔgɔ fa ye haramu ye? Mɔgɔw ka ɲɔjiginna jenilen filɛ Muti mara kɔnɔ, e delila k'a mɛn ko maa fa ye haramu ye? Taa faya kɔnɔ, an kɔrɔ yan, pɔsu la, zandigi la, fulaw bɔ. N ko n bɛ don ka na Kilabi la, ka na Kuseyi la, ka na Adulimutɔlibu la. O Adulimutɔlibu min filɛ, ale ye denkɛ minnu bange, Adulayi b'o la, o ye Alakira wolofa ye. Abatɔlibu b'o la, o ye Seyidina Ali wolofa ye. O tuma olu de jira Ali ma. A ye denmuso in ɲini don min furu la, a y'a ɲini Wabulakaw fɛ, n'o ye Bintu Wabu ye. A ɲinina olu de fɛ, a tɔgɔ tun ye ko Aminɛtu. O de ye Alakira ye. O Alakira min filɛ, o de bangera, a ye furu kɛ. Furu fɔlɔ ye jumɛn ye? Kadijatuli Kobara. Kadijatuli Kobara, ka Sofijatu da o kan, Afisatu da o kan, ka Ayisa da o kan, ka awa Zenabu Bintu Jaji da o kan, awa ka Umu Kolosumu da o kan, Umu Abibatu da o kan, ka Jawayiratu da o kan. Tɔgɔ ninnu m'o dɔn, o ye moriw ka haya dɔ ye. N'o ye muso baara n'a ye, i bɛ sendɛgɛ cɛ u nɔfɛ. Jawayiratu, ka sɔrɔ ka Mariyatu Kibitiya da o kan. O tuma muso ninnu bɛɛ Ala kira furumusow ye. O tuma muso ninnu bɛɛ la, k'a fɔ aw ye, min ye den sɔrɔ Ala ka ye, o ye Kadijatu Kobara ye. Filanan min ye den sɔrɔ a ye, o ye Mariyatu, awa Mariyatu Kibitiya, o ye Burahima ba ye. O tuma na muso tɔ in si ma den sɔrɔ. K'a fɔ aw ye, muso in, an y'a tɔgɔ da an ba Kadijatuli Kobara. Kadijatuli Kobara, Kadijatuli Kobara. O tuma an y'o tɔgɔ de da a la. Bawulemuso tɔgɔ Kadijatu Kobara. Bi kɔfɛ, ajuwa wulila ka bɔ a la. Maa o maa ye muso in dɔn, u k'a wele Kadijatuli Kobara, u k'a wele Kadijatu. N'a y'i ja, a fɔ Kadi. O tuma ale de tɔgɔ ye nin ye. Aw sago, Ala sago. Ale de bangera Ala kira ye den wɔɔrɔ la. Fatumata Bintu Rasululayi woloba, o de tun ye ale ye. Umu Kolosumu ba kun don, Kasumu ba don, Abudulayi ba don, nin bɛɛ de tun ye ale ba ye. Zenabu ba kun don. K'a sɔrɔ Ala kira y'a furu k'a sɔrɔ a si bɛ fɔ san 40, Ala kira bɛ san 25. Ɛ, ko cogo di? O musoba in de ko don, o tɔgɔ de dara a la bɛɛ. A kuncɛ, an b'an ka wazifa kɛ ka dugawu kala k'a ba ye. Ayiwa, a ye fini da.